an bɛ ala fo ka waleɲuman dɔn ka barikada kisi ani nɛɛma caman ko ɲini masaba ala fɛ o ko kɛ jɔnw na samanti ka jɔn min ka da ye ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan na ɲɔgɔnma da ɲɔgɔn tɛna dan tuguni n'o de ye abalqasimi ye muhamadul bashir sallallahu alaihi wasallam jɔn min don ni selila ka siɲɛ kelen Allahu taala bɛ seli ka siɲɛ tan an baden alisilamɛw fɛn wɛrɛ bɛ yen an y'an ɲɛ tugu o kan o kɛra sababu ye k'an denw tiɲɛ i den nɔfɛ maa a teri a jɛɲɔgɔn jɔn don a ɲini k'a dɔn mɛ an bɛɛ y'an ɲɛ ci nin kan i bɔlen misiri la i ɲɛ bɛ gɛrɛn sigilen na i ka da la i denw yɛrɛ bɛ yen kana tɛmɛ dɛ a kɛra cogo di aw bɛ mun na yan aw ma taa seli wa nin ye jɔn ye maa fɛn fɛn b'i ka da la a bɛɛ ɲini k'a dɔn e ye jɔn ye i fa ye jɔn ye i bɛ bɔ min n'i ye teri fɛn fɛn i den nɔfɛ i ka du kɔnɔ teri wele i ka na n'a ye ka n'i den ɲininka nin ye jɔn ye dɛ terikɛ yɛrɛ wele e ye jɔn ye a ɲininka tɔgɔ la i ka ɲininka jamu na a ɲininka fa la i ka ɲininka ba la ni ne tun bɛ yen kunun cɛkɔrɔba bɛɛ b'a den teri fa dɔn i den teri ba i b'a dɔn e den bɛ taa du min kɔnɔ i b'a dɔn ni dɔɔni sera e yɛrɛ b'i terikɛ wele ayiwa karisa ma se yen wa nin terikɛ bɛ terikɛ dɔ nin fa dɔn e fana b'ale fana fa dɔn aw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn nka bi mɔgɔ joli de bɛ den nɔfɛ i t'a dɔn don o don mɔgɔ kura b'i den kɔ aw bolo ko tiɲɛni nin kɛra an kɔ de wa n ka kɛra an bɛɛ sigilen ɲɛna de an y'an mago bɔ a la de n'o tɛ a kɛra an bɛɛ ɲɛna o a ma kɛ i n'a fɔ a nana cun an kan dɛ a nana dɔɔni dɔɔni an y'a négligé de e den bɛ cogo min i ye lamɔ min da i den kan e ɲɛ bɛ mun na i den nɔfɛ nin e nana cɛ nin i den ta ma ɲɔgɔn ye kabini don fɔlɔ min na i ɲɛ bɛ nin kamalennin n'a kunkolo ɲaaminen na i ko kɔnɔɲaga a b'i den nɔfɛ i t'a ɲininka nin ye jɔn ye nka e y'o to yen k'i ɲɛ tugu o kan i y'o ye bi o n'a kunkolo ferekelen nana o dugusɛjɛ dɔ n'a ka fini farafaralen nana e yɛrɛ ɲɛ bɛ minnu na dɛ i den fana bɛ ten de kɛnɛ ma i de ɲɛkɔrɔ a siranna ka fini ɲuman don n'o tɛ fini farafaralen tigini ani den bɛɛ ye maa suguya kelen ye arabuw ko ten k'i kana i den ɲininka jogo la dɛ a ti ɲɔgɔn jogo lajɛ dɔrɔn i b'i den jogo ye a ma k'an kɔ dɛ a kɛra bɛɛ de ɲɛna denmisɛnninw ka kɛ tan ta maa si t'a fɔ k'a ma k'i ɲɛna k'an kun tan kalama bi denmisɛnninw mɔgɔ tɛ se k'u kɔlɔsi i ye taamasiyɛn dɔ ye dɛ alahi ni pali bɛna mɔgɔ minɛ a tɛ cu i kan o i b'i ɲɛ tugu a kan de n'o tɛ a b'i lasɔmi i farikolo bɛ bɔ a cogo la dɔɔnin a b'i lasɔmi nka n'i y'a to yen n'i binna don min i b'a dɔn de k'i ye kojugu kɛ denmisɛnnin fana bɛ ten yann'a ka tiɲɛ taamasiyɛn fitininw b'a la kabini o fitinin ninnu olu kɛlɛ i bɛ s'a la mɛ n'i y'a to yen a ka kɔ a la e bɛ wuli waati min o y'a sɔrɔ i dɛsɛra i tɛ se a laban mun ye ko tɔ nin bɛɛ tiɲɛ o ye telefɔni ye arabuw k'a ma ko alijawal o ye mobile de quoi mobile parce que n'i ko telefɔni fɔlɔ a tun bɛ fɔ fɛn dɔ ma ko telefɔni o ma tiɲɛni kɛ an ka fixe fana welela yan ko telefɔni a ma tiɲɛni kɛ o tɔgɔ de dara nin na n'o tɛ nin ye jawali de an b'a fɔ a ma de ko portable fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ diɲɛ bɛɛ de bɛ nin kɔnɔ yan diɲɛ bɛɛ b'a kɔnɔ fosi tɛ diɲɛ na k'i mago b'a la k'a ye k'i t'a ye telefɔni nin na k'i bɛ fɛ k'a dɔn k'i t'a ye telefɔni nin na bon an bɛ ɲɛ b'o la denw bolo denmisɛnnin min baara t'a la telefɔni mago t'a bolo bɛɛ ɲɛ ci a kan dɔw yɛrɛ t'a ye k'a san ka d'a ma dɛ n'i gagnera n bɛ iPhone d'i ma bɛɛ denmisɛnnin dɔ iPhone 16 b'a bolo mɔgɔw ka jago kun n'o de bɛ yala la ten iPhone 16 miliyɔn kelen ani dɔɔnin o b'ale bolo jɔn y'a d'a ma a ma sa k'a to jamana kɔ ka den k'a wele dɔrɔn ko telefɔni a b'o de san k'o di iPhone 16 hali n'a bɛ n'Amérique telefɔni don a bɛ san joli Amérique n'a bɛ dilan Chine hali n'Amérique usine don mais a sigilen don Chine n'a bɛ Chine yɛrɛ iPhone 16 ye joli ye Mali la ya joli don yan'a sanga ka bi dɔ b'a miliyɔn kan miliyɔn kelen ni dɔɔnin valeur o de filɛ den bolo yala la a tɛ bureau kɔnɔ baara la a tɛ affaire la a ka baara si tɛ yen mun gulonnen bɛ telefɔni na ka nin wariba ta ka don a la e yɛrɛ de ma den tɔ encourager tiɲɛni na wa n'o tiɲɛna k'an ka dugawu kɛ k'i t'a dɔn den tiɲɛna cogo min
tiɲɛni baara e y'o san k'o di den ma k'i t'a dɔn ka tiɲɛna cogo di an ka so kɔnɔna la bi maa joli denmisɛnnin joli bɛ yen ko telefɔni t'a bolo y'a lajɛ hali kilasi kɔnɔna la y'a lajɛ ɔkɔlimɛtiriw bɛ yan madarasadenw bɛ yan madarasaden joli bɛ yen ko telefɔni t'a bolo hali a musomanninw i ni telefɔni bɛ don de mɛtiri ɲɛ t'a la mais écouteur b'i tulo la ka foulard siri écouteur kan e ɲɛ bosonnen bɛ tableau la mɛtiri b'a kɛ explication na a bɛ mɛtiri ɲɛna k'i bɛ yen i tɛ yen i bɛ diɲɛ wɛrɛ de kɔnɔ a farikolo de bɛ yen mais hakili tɛ yen k'o tigi ka kalan kɛ kalan bɛ sɔrɔ cogo di e ma ye ni résultat bɔra dɔrɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ résultat ye fo i tɛ fɛ i tulo k'a mɛn siɲɛ fila bagi résultat mana bɔ dɔrɔn bɛɛ jigila bɛ tigɛ défaut ta mana bɔ bɛɛ jigila bɛ tigɛ bɛɛ b'a fɔ a ye di courage san wɛrɛ i bɛ gagner mun y'a bi ɲinan n'an m'o dilan san wɛrɛ ta bɛ juguya ni ɲinan ta ye telefɔni ye tiɲɛni kɛ dɛ jɛnɛya kalan cogo a bɛ telefɔni in na dɔrɔgu ta cogo a bɛ telefɔni in na denmisɛnnin ja ka farinya masa ma bi telefɔni adamaden ka nkalon entraîner ka kɛ nkalontigɛla kuwali telefɔni de y'a lase an ma ni portable ni ale de nana ja gɛlɛya don denw na jogojugu fɛn sugu bɛɛ lajɛlen na wa i bɛ boli la fɛn o fɛn nɔfɛ ni si tɛ ta ye i den de y'i ta ye i bɛ taali min kɛ aventure la fɛn ɲini na ta a ma haramiya mais den b'i kɔ yan wallahi a ka gɛlɛn ka tɛmɛ i ka aventure kan i bɛ t'i ka magasin dayɛlɛli min kɛ sugu la ta halala ɲini don mais i den ka gɛlɛn ka tɛmɛ i ka magasin kan i den ka gɛlɛn ka tɛmɛ i ka mobili kan anw ye gardien ta an ka du kama an ka foro kama hali an ka mobili n'a jɔra ka kangari da gardien ye ko denmisɛnnin kana s'a ma dɛ ka bâche biri i ka mobili la walasa kana garati k'i ka mobili k'a kɔlɔsi san kelen san fila mobili sannen a kɛlen komi kurakura don mais a den a mago t'a la den donna a ka sira t'a la a bɔra a ka sira t'a la mobili valeur bonyana anw bolo bi ka tɛmɛ an woloden kan ala ka laban cogo ɲuman d'an ma ala ka hakilisigi d'an ma ala k'an sutura ka bɔda ɲuman di an ma jamana halisa ala k'a kɔlɔsi jamana halisa ala k'a dilan tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ ala k'an kisi ka bɔ a bɛɛ lajɛlen ma hɛrɛ fɛn fɛn bɛ sira la ala k'a teliya k'a di an ma ala ka jinɛ nɔgɔya an ye n'an bɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ don min a ka sɔrɔ ni ala ka di an ka kuma laban ala ka hinɛ an na k'o kɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam وما ذلك على الله بعزيز وصلي اللهم وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين